Ayiwa janvier kalo tile 31 sanba fila ani mugani duru anga foli be an lamɛnkɛlaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛɛ sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waatiw na ni ye malikura kɛnɛ dayɛlɛn kan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la an ka kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu ye Mali jamana kan kasaraba kɛra kulukɔrɔkaw fɛ ka da a kan dama dafirila ni dama baarakɛlaw ye a sen fɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na ka muso caman tunu an ka lasirikɛla Pascal Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye ka bɔ directement na a yɔrɔ kɔnɔna la marabolo ta fanfɛla la fɛn min ye Sahel jamanaw ka keleya tɔnba ye n'o ye AES Alliance des États du Sahel ale ni CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya karila o taabolow kɛlen bɛ ɲininkali caman lawuliliw ye minnu na CFA ani UEMOA olu ka siniɲɛsigiw bɛna kɛ jumɛn de ye yala a bɛna kɔlɔlɔ bila politigiw ani sɔrɔ gunagun kan wa yaasa ka jaabi sɔrɔ ni taabolo ninnu na an ka laselilikɛlaw wulila ka se géopolitiki dɔnbagalajɛ dɔ ma ka ɲininkali sɛmɛ a la a ye jaabi minnu di an bɛna jɛ k'o lamɛn jɛmukan kɔnɔ sisan komi juma o juma an bɛ taa an ka kunnafoni laselilikɛla Njayi Sanu sɔrɔ fo Bobo Julaso Burkina an ka musow ka dɔgɔkun kɛnɛ kan ni kunnafoni ninnu de bɛna sɛgɛsɛgɛ aw ye kuruba la bi sisan jɛmukan kɔnɔna la an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kokura a k'aw dan sigi an ka kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ taa kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ dama baarakɛla 10 ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na ne ka caman tunu minnu fanba bɛɛ lajɛlen ye musolamɔgɔw ye dama dafiri senfɛ kulukɔrɔ mara la u ka gouvernorat ka laseliw la réseaux sociaux kan kasara ni a waliyara arabadon na danga dugu la mɔgɔw ka fɔla a kɛra i n'a fɔ u bilala jan de kɔnɔna na sabila dama balila ka yurunen bɔgɔji dorogolen ye ka firi musow kan dama dingɛ kɔnɔna na a kɛra kojuguba ye sabila mɔgɔw ma se ka u yɛrɛ bɔ a la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa an bɛ taa AES kunnafoniw bunagun kan awa dansigi o kɛra AES tɔnkulu jamanaw olu ni CEDEAO ka baarakɛɲɔgɔnyaw la awa o waleya kɛlen bɛ ɲininkali caman lawuliliw ye o de senfɛ Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselilikɛla ale ye ɲininkali tɛngunen kɛ Bakari Tarawele la o ye géopolitiki dɔnnikɛla ŋana ye an ka u ka masala lamɛn Docteur Bakari Traoré an bɛna ɲininkali min tɛgun la bi o de ye an y'a ye AES jamanaw kɔni bɔla CEDEAO kulu kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta an kɔni bɛ ka franc CFA an bɛ ka o dun halisa UEMOA an b'o fɛnɛ kulu kɔnɔ an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ o la i tɛ se k'a fɔ k'i ka yɛrɛtigiya kɛ k'a fɔ i bɛ to wari wɛrɛ boli ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ wari min i sagoya bɛɛ t'a la AES kan k'a ka monnaie créer aw bɛ jamana fɛn fɛn bɛ AES kɔnɔ u kan k'u ka monnaie créer u k'u ka nafa sɔrɔ u ka nafa bɔ o de la ka tɛmɛ wari in parce que wari in dulonnen bɛ faransi de la donc ni i yɛrɛ ka monnaie créer foyi t'o kɔfɛ i sago b'i ka wari la i sago b'i ka jamana la i sago b'i ka jamana ɲɛtaa la o la nka ni i bɛ ka baara kɛ ni wari min ni e yɛrɛ sagoya t'a la a tɛ dilan e yɛrɛ fɛ yen ni minnu b'a dilan minnu b'a a ko sun kunna n'u ko k'u bɛ i lata yɔrɔ min na u bɛ se k'i lata yen k'a sɔrɔ i sago tɛ quoi. Ayiwa ka kɛɲɛ ni AES jamanaw bɔli ye CEDEAO kulu kɔnɔ janvier kalo tile 29 n'o yɛrɛ tun ye u ka don laban ye an y'a ye CEDEAO jɛkulu ye latigɛ dɔw ta nka latigɛ minnu don ɲɔgɔn faamuya latigɛw don e yɛrɛ an bɛ se ka mun de jigiya o la nin jamana saba in n'i y'o fara ɲɔgɔn kan nin bɛ komi sugu de CEDEAO fana bolo n'a ye fɔ ma marché n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn miliyɔn 70 fo ka se 80 ma nin jamana saba n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o b'o bɔ o fana ye marché de CEDEAO bolo n'i ye cité Mali ni jamana saba jateminɛ u bɛ jagow kɛ ni CEDEAO jamanaw ye port min bɛ misali la Sénégal ani port min bɛ Lomé ani port min bɛ Abidjan n'olu bɛ CEDEAO tɔgɔ jamanaw ye ninnu bɛ baara kɛ n'olu ye nka n'i y'a jateminɛ fana ni jamana saba Sahel jamana saba fana u bɛ nafaba de fana ladon CEDEAO jamana tɔ ninnu fana kan CEDEAO tɔ ninnu ma bawo ni jamana saba ninnu u tɛ kɔgɔjida la u bɛ jago ni yiriwa kɛ ni jamana tɔ minnu ye olu bɛ kɔgɔjidaw la nka olu bɛ CEDEAO kɔnɔna na donc CEDEAO mɔgɔw u ye décision min ta kunun vraiment mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'a kɛra bɛn kɔnɔna na ka bɛn sabati u ka laɲini yɛrɛ fana na u b'a fɛ u ni AES mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye joona walasa ka bɛn tɔw sabati mun b'a to jamana kɔnɔdenw minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ walima minnu bɛ AES kɔnɔ u bɛ se ka continue ka baara la ka sɔrɔ a ma kana ni gɛlɛya wɛrɛ ye. Ayiwa n'a ma ɲɛ ko jamanaw yɛrɛ tagana ye ɲɔgɔn ye
AES bɔli CEDEAO kulu kɔnɔ yala a tɛ fiɲɛ lase CEDEAO yɛrɛ ka baaraw ma wa? Ni ye ɲininka o la n bɛ se k'a fɔ ko ayi a tɛ dankari CEDEAO la ka se o niw ma. A bɛ se ka na ni nimisa ye ani dusukasi ye. O kɔni o ye wajibi ye parce que ni mɔgɔw bi jɛlen don kulu kelen kɔnɔna na ni dɔ y'i sen bɔ vraiment a bɛ na ni dusukasi ye. O dusukasi n'o fɛngɛ o bɛ yen nɔ. Nka n'i y'a jate minɛ u bɔlen CEDEAO kɔnɔna na yen a tɛ komi i n'a fɔ komi u y'u kɔ don ɲɔgɔn na complètement. Parce que n'i y'a jate minɛ u bɛna ɲɔgɔn ye u ka AES ministres ani CEDEAO ɲɛmɔgɔ dɔw fana kan ka kulu dɔ bila sen kan minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa fɛn fɛn ye sɔrɔ sira ye fɛn fɛn ye jago sira ye fɛn fɛn ye hali baarakɛcogoya sira ye minnu commerçant minnu bɛ AES kɔnɔ o fana bɛ se ka taa u ka jago n'u ka businessw kɛ CEDEAO kɔnɔ cogo min na comme CEDEAO fana ta bɛ n'i taw kɛ AES kɔnɔ cogo min na donc o baaraw sigi k'a fɔ de bɛna kɛ sisan k'o baaraw k'olu bila sen kan donc o ye fɛn ye min b'a jira k'a fɔ hali ni ninnu jamana saba bɔra CEDEAO kɔnɔ nka u m'u kɔ don CEDEAO la CEDEAO fana ma a kɔ don u la n'o y'a sɔrɔ u kun y'u kɔ don ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'u tɛ baara kɛ fiyewu mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko dusu bilala hakili ɲɛ o bɛ na ni gɛrɛntɛ ye nka o ma kɛ ala barika la. Cɛncɛn funga jamanaw olu kɔni bɔla pewu CEDEAO kulu kɔnɔ nka ka kɛɲɛ ni a jamanaw yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw ye sa e yɛrɛ bolo halisa kumaɲɔgɔnya ni baaraɲɔgɔnyaw kan ka kɛ ni CEDEAO kulu ye wa AES jamanaw fɛ? Nin kulu saba ninnu obligé u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de walasa bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko nin karisa nin groupe nin kulu in dɛsɛra walima nin kulu in de se sɔrɔ non non an t'o hukumu kɔnɔna na an bɛ hukumu kɔnɔna na sisan o de ye kulu in bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ bɛɛ ma gɛrɛnta si ma gɛrɛntɛ ta k'a si sɛgɛrɛ UEMOA bɛ se k'a ka nafa sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma gɛrɛntɛ se CEDEAO ni AES ma AES fana bɛ se k'a ka nafa sɔrɔ k'a sɔrɔ CEDEAO ni UEMOA ma gɛrɛntɛ ta k'o sɛgɛrɛ n y'a dɔn o faamuya min bolila jamana ɲɛmɔgɔw ninnu ɲɔgɔn cɛ o de y'a kɛ ni o donna ba la an ka jigiya b'a kan k'a fɔ AES ye kulu min kɛra nin ye a bɛ se k'a ka jamana kɔnɔdenw nafa a bɛ se ka CEDEAO fana ni UEMOA o jamana kɔnɔdenw fana nafa. Ayiwa nin tun ye Dr Bakari Traoré ye maa min don a ka baara bɛnnen don ka kunnafoniyaw di maaw ma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o nafasɔrɔ siraw kan. Docteur an ka foli b'i ye i ni ce. Ayiwa sisan an bɛ segin an kɔ ka taa Kulukɔrɔ danga damanda la awa an ka lasirikɛla Pascal Traoré ale taara yen nɔ a bɛ yen nɔ a b'an bolo directement na nɛgɛ kan Pascal an ka foli b'i ye ni tulo b'an na k'i bɛ danga ko a kɛra cogoya jumɛn e ye mun de sɔrɔ kunnafoniya la a taabolow kan. Ne yɛrɛ filɛ nin ye daga ni o bɛ Kulukɔrɔ région fɛ yanni muso tan fila de bɔnɛya u ni na ka sababu kɛ bɔgɔba min k'u sanfɛ o bɛnna u kan o kɛra wagati min na muso minnu k'u ka sanu ɲini dugu jukɔrɔ o ko kɔni muso minnu sera ka bɔ a ko la olu bolila joona ka se dugu kɔnɔ walasa ka taa cɛw lakɔdɔnniya ni kasara in na muso dɔw bɛ olu ma se ka bɔ a la fana daga yan dugu kɔnɔ muso 5 bɛ fɛnna a ko la muso 8 olu kana ni olu bɛ dugu wɛrɛ kɔnɔ. Ayiwa yɔrɔ yɛrɛ bɛ cogoya di sisan yala u sera ka u labɔ wa. An bɛ yɔrɔ min na sisan labɔli ma se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ani Kulukɔrɔ gouverneur olu tun bɛ yan walasa ka kasibila kɛ banbagatɔ somɔgɔw ye ani dugu ɲɛmɔgɔ fana olu tɛna ka sara bɛɛ bila sen kan min ye fini ye walasa ka olu bɔ bɔgɔ jukɔrɔ. Mɔgɔ hakɛ min ne bɔgɔ firil'u kan o hakɛ fana ma dɔn wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ 12 ani denyɛrɛnin kelen olu de tanyana a ko la donc sisan n'a fɔ mɔgɔ 13 de tanyana a ko la. Awa yɔrɔ bɛ cogoya jumɛn yala mɔgɔw ka hakilinaw bɛ cogoya jumɛn jatigɛ bɛ mɔgɔw la wa baarakɛlaw yɛrɛ u ka moral bɛ cogo jumɛn. Yannɔ caman jatigɛlen don ko parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ nin ko in bɛ kɛ u ka jama kɔnɔ yan caman bɛ yen u ma se ka baara kɛ depuis a ko min yɛrɛ kɛra arabadon nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati la fo ka se duguma baara ma se ka kɛ dɔw b'i ka kasi wa dɔw fana olu tɛ ka se ka baara kɛ nin ko in na. Damantigiw yɛrɛ olu sera ka mun fɔ a la yala u ma lakana de sabati o de ye nana ni nin waliya ye wa mun de kɛra concrètement. K'a dɔn k'a fɔ ko baara de k'u kɛ machine de k'u baara kɛ ni dugu in kɔnɔ ni wagati sera ko musow de k'u jigi walasa ka sanu bɔ.
o wagati la bɔgɔdorogo min k'u bulon de sanfɛ ni machine olu yɛlɛ o de bɛnna muso ka k'u to duguma donc fɛrɛko tɛ olu sɔrɔ bɔgɔ wagati min na mɔgɔ nana o y'a sɔrɔ ko taara k'u bolo da. an ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun y'an ka laselikɛla Pascal Tarawele ye ale bɔra ka taa danga damanda la yaasa a bɛ se ka an kunnafoniya damafiri waleya min n'a kɛra ni mɔgɔw nin tora a la ayiwa olu kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taa République démocratique du Congo ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaba min n'a bɛ u ka jamana kan bi n'o ye bamanciw M23 marifatigiw olu ka marifata ye ka ɲɛsin fanga yɛrɛ ma n'u taara ka taa Goma dugu minɛ sisan a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka taama ka taa dugu belebeleba wɛrɛ kan n'o ye Bukavu ye o waati in na marakɛlaw duniya marakɛlaw faralen bɛ ɲɔgɔn kan Harare Zimbabwe faba kɔnɔna na yaasa ka hakilina jagabɔ kɛ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la cogoya min na Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Goma n'a bɛ jate Kivu kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ nin yɔrɔ kofɔlen in dɛnnen don Lac Kivu la yɔrɔ min ni Rwanda jamana bɛ dancɛ bɔ binnen don ni tile damadɔ laban ninnu na ni gɛlɛya ni karogɛlɛya o gɛlɛyaw kɔnɔna la min daminɛna nin y'a kunɲɔgɔn caman ye lajɛrɛ dɔ sigira sen ka farafinna kɔkɔduguyanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele ko SADC kan ka kɛ bi juma tilegan fɛ Zimbabwe jamana faba kɔnɔ Congo jamanatigi Félix Tshisekedi bɛna ye o lajɛrɛ kɛnɛ kan min bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'o bɛ wele ko video conférence ka fara Rwanda jamanatigi Paul Kagame kan AFP ka kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ Kigali ko Rwanda jamana jatilen tɛ farafinna kɔkɔduguyanfan jamanaw ka nin kulu fɛ n'o ye SADC ye ko nin kulu in n'o ye SADC ye u ka finitigiw bila ka taa Congo kɔrɔnfɛyanfan fɛ ka fara duniya keleyatɔnba Nations Unies ka finitigiw kan n'olu bɛ wele ko MONUSCO ni finitigi kulu fila minnu yelen don nin yɔrɔ in na n'u ka wulikajɔ baaraw dɔ bɛnnen don bɛn kuntagalajan ɲinini ma k'olu ye siya dɔw sara kunɲɔgɔn in kɔnɔ mɔgɔ 17 ɲɔgɔn olu fagara oni ko kunu alamisa k'a jɔrɔlen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni Kivu woroduguyanfan kɛlɛ taabolo ye ka kɛɲɛ ni a kasara a n'a yɔrɔw gɛlɛya ye Congo jamanatigi Félix Tshisekedi bɔra arabadon ka kunnafonidi dɔ kɛ ka taa a ka jamana ma ko tasarali gɛlɛn bɛna ta Congo fɛ ka ɲɛsin kuluw ma minnu bɛ ka nin kasara in kɛ bi juma dɛmɛkɛla caman bɔra ka taa u tɔgɔw sɛbɛn minnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'u labɛnnen don ka taa kɛlɛdaga la ka kɔn o ɲɛ u ka minisiriso min sigilen don jamana kɔnɔna koɲɛw kunna tun bɔra ka wele bila u ka denmisɛn sifuw ma k'u ka bɔ ka ye a tɔgɔ sɛbɛnniw kɛnɛ kan. nin bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni ninnu kunfɔlɔw la an bɛ laɲini k'aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na jɛmukan tɔ kɔnɔna la tako filanan bɛ yen nɔ a k'an bɛɛ sɔɔni. an b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ an balimaw ani yantuma an ka nin dɔgɔkun babu bɛna tali kɛ Mali Burkina ani Niger senbɔli farafinna tilebiyanfan sɔrɔkɔ jɛkulu n'o ye CEDEAO ye hali ni a jɛkulu o jamanaden caman limaniyana ko AES ɲɛmɔgɔw tɛna segin u kɔ caman fana minnu seko ma kɛ o latigɛ jɔrɔlen ani kunpala k'a dɔn bɔfan jumɛn sigira sen kan AES ɲɛmɔgɔw fɛ nin furusa kɔfɛ nin bɔli kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamanadenw ma o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin jumadon nata janvier kalo o tile 31 na san 2025 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan tila ayiwa n balimaw nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn a kana fɔ kɔ dɛ. ni an seginnen ka na an ka kɛnɛ kan kokura studio 53 kɔnɔna la VOA so b'a la malikura jɛmukan aw b'a la k'o de lamɛn a tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye Washington DC yan nɔ halisa lakanakɛlaw bɛ u ka wulumali boloma Potomac babuluw kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka mɔgɔ 64 minnu tora pankurun kasara nin na olu taamaden dɔw suw ye taamadenw kɔni olu fana b'u ka taama siraw kan pankurun jigiyɔrɔ kɔnɔ kɛnɛna kɔnɔna la George Atino ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Taamadenw bala ka taa ɲɛ ka na pankuru jiginso Reagan National Airport la Washington DC. Dennis Scott ale ye o taamaden ninnu dɔ ye ale kan ka taa Atlanta mara kɔnɔna la. Hali n'o y'a sɔrɔ a dusu kasilen don kasara in kosɔn a jigi b'a kan k'a fɔ ko lakana sabatilen don kosɛbɛ pankuru sira fɛ. I just think about the people. A ko ne labɛnnen don ka pankuru ta sabula n kan ka taa dugu la. Nka maa minnu tun bɛ pankuru fila ninnu kɔnɔna la an miiri bɛ u la miiri bɛ u somɔgɔw ka dusukasi la nin kɛra dusukasi ko belebeleba ye
o bɛɛ n'a ta ne bɛna pankuru ta sabula n dalen don pankuru baarakɛlaw na wa an b'a dɔn ko États-Unis pankuru siraw ka ɲi kosɛbɛ. To be quite frank, ni nin tamaden kɔni jigi falen don dɔw olu sigasigalen don. Terror Eve ale b'i kanbɔ k'a fɔ ko ale hakili bɛ ka waso. I mean, it's a little nerve-wracking because it's... Tiɲɛ yɛrɛ la n dusu kasilen don ni kasara in digira ne la kosɛbɛ yɛrɛ de. An bɛ waati mun na i ko sisan an bɛɛ lajɛlen hakili kɔni wasolen don nka o bɛɛ n'a ta ne kɔni dalen don a la k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ ko ɲuman. An bɛna pankuru ta ka taa an seyɔrɔw la ko ɲuman. I'm a little nervous, but it should be okay. Pankuru nunu boîte noire ni o ye bara ye mun bɛ pankuru ka taama tɛmɛcogo bɛɛ lajɛlen mara o kan ka sɛgɛsɛgɛ États-Unis taama lakanako cakɛda b'a fɛ wa olu kan bɔ k'a fɔ k'u jigi b'a kan ko tile 30 nataw la k'u na se k'u ka jateminɛ fɔlɔw da kɛnɛ kan walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ kasara in kun jɔnjɔnw kan. nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan komi bi ye juma ye an tɛna laada wuli an bɛna an semafa ka taa an ka kunnafoni laselikɛla Njayi Sanu sɔrɔ Bobo Julaso Burkina an ka musow ka dɔgɔkun kɛnɛ kan. Njayi an ka foli bi tabarikala i danse. Se Kayatu nga fori bi ye kosɛbɛ ale bɛ wa lagɛrɛkɛbagaw bɛɛ ni wagati la kɛrɛkɛrɛ yama musolakaw bari an bɛ musow ka kɛnɛ le kan i k'a dɔn ko ne nisɔndiyalen don ka ye nin kɛnɛ nin kan ni aw ye ka tila ka anw sigi ka anw baro ni jumalon na ka taa musow tagabolow fɛ ayiwa Kayatu a y'an ye Janjoba Tara kan dɔwɛrɛ tɛ an ka bi masala o bɛ kuma Janjoba lo kan kɛrɛkɛrɛniya ma a sufɛ dɔn i k'a dɔn ko Bobo Julaso yan landa lo denkulu walima kɔnya o kun ka taa cɛ ni Janjoba ye ayiwa o Janjoba kɛnɛ o jinjanji kɛnɛ o dɔnkɛ kɛnɛ o min bɛ labɛn ka bɔ musolakaw fɛ kɛnɛgɛw kan o tɛ kɛnɛ lankolo ye bazɛnw bɛ min ɲɛnama ka gosi fo k'o turujuw bɔ pataraw bɛ siri jan wuli pataraw dugu wuli masalaw olu bɛ kɛ baro bɛ kɛ ka taa an ka musoyafanw kan baro bɛ tila ka kɛ ka taa an ka dɔnkɛya bolo kan an b'an ka selima pareninw bɛɛ kɛ nin don na sangawuliw bɛ san tɔnbolow bɛ wele jeliw bɛ sɔn wariw bɛ kɛ k'olu tendaw gosi olu ye tɔgɔ wele wari ye ayiwa fasaw bɛ la an bɛ dɔn kɛ an bɛ yɛrɛ kɛkɛw kara Kayatu ni si tɛ baasi ye bari kasi ma sɔrɔ a ra nka an bɛ wagati min na sisan nin na a jinjanji min donna ra ka taa fo dugutila ma o le ye ko bɛɛ walankolo ci i k'a dɔn ko nin wagati in na nɛgɛ paɲa 5 tɛmɛni kɔ wulada fan fɛ dɔw ka kɛnɛ ma sigi fɔlɔ ban jalatigiw olu minnu kan ka dɔn datigɛ walasa ka sira di tɔw ma ale bele olu bɛ boliboliw la kamasɔrɔ olu bɔni kɔ tɛnɛmusow fasa bɛ la o ye wajibi ye balimamusow bɛ tugu kɔɲɔmuso kɔrɔ n'a dɔgɔ bɛ yen teri bolo bɛ yen tɔnden kelen kelenw bɛɛ bɛ wele kɔɲɔmuso yɛrɛ tɔgɔ ma kiri fɔlɔ ban kɔɲɔmuso dɔw bɛ t'o la n'o ko bɛ taa fogo sɔrɔ o bɛ kɛ su bɛn ni kɔ ye i t'a bɛɛ ye ko ye a kan ka sigi tara kan mɔgɔw bɛ jɔ k'a jɛnsɛn kelen kelen n'o tɛ a ka bolomafara tɛ sɔrɔ i k'a dɔn o ye janya lɔ kuntagajan ye o y'a sɔrɔ cɛsolakaw lɔni don dusukasi bɛ caya an ka maakɔrɔbaw ko nin bɛɛ ka dabila pewu k'an tagabolow tɛ ala ni a kɔlɔlɔ dunuya kosɔn filangɛri caman kɛlen don bi k'o ban an ka Janjoba ra dɔw yɛrɛ tɛ fɛ k'a tɔgɔ fifatɔ mɛn o tulo la fɛsɛfɛsɛ ayiwa an ka Bobo Julaso Janjoba a n'a jinjanjiw a n'a dugutilamadenw o bɛ haju jumɛn na anw ye ɲininiw kɛ k'o don masala min na o filɛ nin ye. Dɔn ni tɛgɛrɛ o ye denkuli ni furu landa kɔrɔw ye. Fɔlɔ Janjoba i bɛ taa se kɛnɛ bɛ yen fogo bɛ yen mɔgɔ ye ban bila yɔrɔ arrosera i b'a ye muso bɛ don kɛ ni don kɛra ni poussière bɛna wuli u b'a fɔ a ye lɔ fɔlɔ u bɛ ji bɔn a kan i b'a ye ji nin yɛrɛ kasa yɔrɔ nin yɛrɛ kasa ka di ye tan fo i tɛ fɛ ka bouger mais bi nafolo y'a kɛ cogoya min na k'a moderniser ni lɔn ninnu mɔgɔ ni cɛ ma yɛrɛ a bɛ kɛ komi i ka fɔ i t'a dɔn nin kasa nin yɛrɛ bɔ yɔrɔ min na parfum wusulan bazin gomi modèle fan dɔw b'o fɛ ko lomasa b'a mun fɛ ko ale ti ko la. N'i taara Musa Ouedraogo ma o ye dɔn ye dan tun bɛ min na bari o waati o tun kɛrɛkɛrɛyalen don fɔlɔ muso mɛn o mɛn ko kɛ yɔrɔ ra a tun bɛ tileben kunbɛn so. Nka bi tile bɛ banna le musow bɛ dɔn kɛ kɛnɛw ma gɛnna dugutilan fɛ Janjoba n'a pankapuru cu su waati kelen tɛmɛni kɔ kɔɲɔmuso dɔw ma fogo bila ban. A bɛ taa to dɔn na ka to dɔn na kɔɲɔcɛ yɛrɛ bɛ to nisɔndiyara nisɔn bɛ na goya su bɛ kora a yɛrɛ mako b'a muso ra muso tɛ sera a fɛ
n'o muso nana don fana o tora don na o wasi o kasa ale suni kɔni tiɲɛna ne yɛrɛ muso m'o fɔ a bɛ se ka na du kɔnɔ ta i b'a ye ko k'ale yɔrɔ bɛɛ b'a dimi k'olu taara dɔn mɔgɔ ka dɔn kɛ ka don i yɛrɛ gasira dɔn nisɔndiya lo mɛ ni dɔn nana kɛ o dɔn kɔfɛ e yɛrɛ fari bɛɛ b'i dimi na jɔn y'i bilara. Tiɲɛ ye dɔn ye nka ka tileben kɛ ka su l'a kan o ye furu tagabolo bila ni ye Aruna Sanu fɛ. Ni nana kɛɲɛ anu ɲɔgɔn ma quoi ne b'i ka doni ta dɛ. E tɛ sɔn ma wa? Non ne tɛ sɔn ma. Tulon ka di ne ye mais tulon damatɛmɛ ma di ne ye. Mais i t'a dɔn dɔw fɔlɔ tɛna dɔn kɛ. Dɔw bɛ dɔn kɛ mais a bɛ kɛ damakɛɲɛ kɔnɔ de. E ka dɔn daminɛ tuma jumɛn? Ne ka dɔn bɛ daminɛ 16h à 18h soit 17h plus tard. N'a mɛn. O y'a sɔrɔ an bɛ baarakɛyɔrɔ la an ma prêt ba o. N'a ma prêt ni n'a min prêt la sani o bɛna sɔrɔ minɛ kɛra a bɛ taa i ka so. Alala mɔgɔw ni tɔɔrɔnin don anw ka sisan janjuba ko nin na i n'a fɔ ni téléphone feerebaga ni Isufu Zeba. A bɛ sunɔgɔ tiɲɛ. De deux, bon i bɛ se ka wuli k'i bɛ taa yɔrɔ dɔ la de ka taa sɔrɔ k'o ye sira baari. Ko caman ye janjuba nɛgɛ bɔ ale la. Dɔw bɛ don juru le ka juru ta ka taa janjuba kɛ n'a ye. Muso dɔw bɛ taa n'a ka na wari a ye ta ka sɔnni kɛ janjuba la. Dɔw yɛrɛ bɛ taa janjuba dɔn fo ka muso furu ni ka to ka bɔ baro yɛrɛ mɔgɔ cɛ ma. Muso dɔw yɛrɛ bɛ profiter n'ale ye ka rendez-vous dɔw ta. A ka ca an n'o téléphone feerelaw ye an bɛ ko caman kalama dugu in na an tɛ se ka dugu ci kɔni. Fɔli sera Adu Dɔra Bobo Dulaso n'a ti min ka ko ra o ko tɔgɔ bɛ jasi. Ɲɛnagwɛlo Koroti bɛ Sana fɛ. Janjuba a kɔni tɛ se ka dabila. Janjuba fana fɛn min ye muso dɔw bɛ yen depuis a furula cɛ ma deli ka invité ka taa u bɛ taa sigi ten ka mini kɛ ka diɲɛmɔgɔw filɛ a bɛ bon kɔnɔ ten mais n'a taara janjuba yɔrɔ na a bɛ kɛ occasion y'a fɛ a bɛ dɔn kɛ a dusu bɛ diya. Bɛɛ ko ko babakɛw tɔnbolo babaw dakamana finiw taara janjan sigi a n'a miliyɔn jeli sɔnniw Awa Traoré fɛ o ye su tilakun dɔ ye. Sisan an ka base bɛɛ kɛra tɔn ye wa tɔn ninnu fana b'an sutura voilà donc a kɛra ten muso bon min ɲɔgɔn ka ko bɛ yen a bɛ se ka taa don tɔn na tɔn 5 ɲɔgɔn bon fɔri bɛna taa daminɛ hali fɔri daminɛna 16h tɔn ninnu bɛɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ fɛ tɔndenw bɛɛ tɔgɔ ka fɔ voilà donc olu b'a kɛ tɔn fɔri bɛ taa mɛn fo ka fitiri heure dɔ se voilà a yɛrɛ bɛ kɛ ten tuma dɔ kɔɲɔmuso yɛrɛ ka somɔgɔw yɛrɛ fasa bɛɛ tɛ se ka don. Bobo Dulaso yan an ɲɛ bɛ la bɛɛ kan balimamuso bɛ dimi ka kɔsegi ka kɔɲɔmuso dɔw to fugu ra. Muso dɔw fana b'o cɛlakaw deli ko ka sabari ka to kɔɲɔmuso ka sigi ka wuli 22h ye minuit mais ni buramusolakaw ma jɛn n'a ye ni muso n'a cɛ fila y'a kuma kɛ kɔɲɔmuso sigira n'a wulila k'a bɛ taa burancɛ talen lu ye ni burancɛ ko a tɛ don o ma kɛ furu saniya. Mawa Sanu ye jeli ye ale fɛ sufɛla taara sigi fitina belebele. O segitɔ a bɛ kɛ o ma sababu ye dɔw bɛ bana jugu ta sira kan ka sababuya kɛ mun ye dɔw bɛ fɔɲɔ jugu dɔ kunbɛn ou bien o bɛ fɛn dɔ kunbɛn a bɛ k'o ma tagamasɛn jugu o b'a fɔ ko n ye jinɛ kunbɛn ou bien n ye fɛn dɔ kunbɛn yala fɔlɔ la jinɛbana yɛrɛ tɛ taa an ka dugu la ten jinɛ tun bɛ yen mais a tun man ca mais bi ekɔlidenw bɛɛ kɛra jinɛtigi ye ka sababuya bɔ mun na ko minnu ma ɲi ka kɛ an b'olu kɛ kɛra olu kɛlen bɛ ka ko bɛɛ tiɲɛ an bolo bi kɔɲɔ ka kan n'a taara ni fitiri sera bɛɛ ka t'i ka so mais sisan n'o taara ko kɛyɔrɔ o bɛ sigi ka to yen fo minuit 1h dɔw yɛrɛ bɛ to yen fo 3h du matin e t'a to ko bandi kana kɛ e bugɔ kɛ e bɛn sira kan o bɛ se ka kɛ a. Janjoba tɛ kojugu ye nka ko bɛɛ ka kan ni damakɛɲɛ ye nin ye Aisha Kone filangɛri dɔ dara kan ye. Bon Janjoba kɔni ka ɲi mais n'i y'a dan ne ma a ka kɛ ni modération ye quoi. Maakɔrɔbaw ka Amina ko ye fɛɛrɛw ka sɔrɔ sani an danbew ka buruti. Kayatu e ni fɛn dɔ k'a lajɛ cogoya min na a bɛ ten de koyi furu caman yɔgɔyɔgɔra ka y'a sɔrɔ kɔɲɔ ma kɛ ka ban pewu e yɛrɛ ɲɛ b'a la a kɛra i n'a fɔ an ka sufɛ Janjoba ta a kasara olu ka bon ka tɛmɛ a tɔnɔw kan balimamuso dimina ka taga kɔɲɔmuso caman to kɛnɛw kan kɔɲɔcɛ bila ka mɔgɔw nana kɔɲɔmuso minɛ yɔrɔ la ka kɛlɛ caman kɛ ka fosuru kɛ fogo la ka dimi fana ka taa k'o to kɔɲɔmuso caman fana tagara sɔrɔ cɛsolakaw ye da sɔgɔ a ra furu ma bɔ furu ma siri ka ban furu bɛ sara an ka sufɛ Janjoba ta an bɛ don mɔgɔw gasira bari an bɛ dɔw sinɔgɔ cɛ an bɛ sira bari dɔw ra dugutila ma
an ka gaso kɔnɔ an b'o fili ka bɔ ka taa an kun fɛ olu mako bɛ anw na nin wagati min na an tɛ ye o wagati min na ɲɛmɔgɔya lara muso caman na hali n'a y'a sɔrɔ o ti o siraw kan dɔw bɛ don ni bana jugu ye bandi bɛ dɔw kunbɛn k'o bololafɛnw bɔsi o ra fɛn minnu b'a kɔnɔ minnu tɛ mɔgɔw nafa olu ka ca ni minnu bɛ an nafa ye ayiwa an ye ɲininiw kɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan ka masala minnu sɔrɔ k'o don an ka kumaw kɔnɔ minnu y'an ka sufɛ janjobaw ye n'o kɔlɔlɔw bɛ sera musow ma olu filɛ nin ye ni ala ye juma wɛrɛ yira anw na an tila ka bɔ k'an sigi nin kɛnɛ kan k'an baro ka taa musow tagabolo fɛ. an ka foli b'i ye kosɛbɛ nin ko in na ala ka hakili ɲuman di an n'a musolamɔgɔw bɛɛ ma e yɛrɛ bɛ janjoba sawura min na bi tabarikala ɲɛjuguw bɛ duguma awa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye an ka musow ka kɛnɛ sigibaga ye Njayi Sanu ka bɔ Bobojulaso an ka foli b'i ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an bɛ taa an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ka Siyaka Tarawele lamɛn. Siranturantan bunagun kan Kana Coupe d'Afrique des Nations Kodon o ɲina san 2025 ta tirage au sort kɛnɛ kan Maroc ntɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2025 in na kuma minnu fɔra an lamɛn ka ji da a dɔw sana kan misali la Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ kɔrɔ Eric Sekuchel o min ye Nigeria forobatɔn degeli karamɔgɔ ye bibi na ale y'a yira ko ale ka tɔn n'o ye Nigeria Super Eagles ye ani ale yɛrɛ olu ta bɛna kɛ tajuru sara de ye Maroc CAN kɛnɛ kan a ka gɛlɛn se ka sɔrɔ CAN kɛnɛ kan ka da kan jamana 24 équipe ɲumanw de bɛ yen ani degeli karamɔgɔ ɲumanw fana nka o bɛna ta ne ka équipe ye tajuru sara équipe de ye ani ne yɛrɛ fana o la an bɛna ɲɛnajɛ kosɛbɛ a kɛnɛ kan o ye Eric Sekuchel ka kumakan ye a ye min fɔ tirage kɛnɛ kan Eric Sekuchel ka tajuru sara in bɛna kɛ cogo di Nigeria hakilina jiginna ale senbora CAN finale jɔnjɔn na Côte d'Ivoire fɛ CAN tɛmɛnen na ni Côte d'Ivoire y'o jɔnjɔn ta ka bɔ Nigeria ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ fɛ yen ani fana san 2021 CAN 8e de finale la Nigeria senbora tulo na Tunisie fɛ ani o Tunisie ka fara Uganda kan ani Tanzanie olu de bɛ kulu kelen na Tanzanie fara Uganda kan olu dena faden kɛnɛ ka te ka segin ten k'a fɔ u ma ko yira Eric Sekuchel ka kumakanw b'a yira ko o si tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ na fo ka Nigeria tɔgɔkɔrɔ segin a ma siɲɛ 21 CAN phase finale kɛnɛ kan ka jɔnjɔn 3 ta CAN kɛnɛ kan Ballon d'Or 2 san 2 laban in na Victor Osimhen ani Ademola Lookman olu y'o jɔnjɔnbaw ta Nigeria bɛna ko kɛ ɲina CAN kɛnɛ kan Eric Sekuchel ka kumakanw b'o yira bakuruba la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Foli ani tanu lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn min y'o sɔgɔ an ka nin jɛmukan in na k'a lamɛn ayiwa nin bɛna an ka jɛmukan kuncɛ nka sani an ka wuli an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka an ka jɛmukan wɛrɛ bɛ nalen sisan fitirimagɛn waati la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 19 waati ye aw bɛ Mohamed Ture sɔrɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan a ka baro a bɛ sigi bi AES ani CEDEAO cɛla baarakɛɲɔgɔnyaw dansigi min kɛr'o la yala a kɔlɔlɔ bɛ a la ka taa AES jamanaw kan wa walima a kɔlɔlɔ a n'a a nafa bɛ se ka kɛ mun fana ye a jamanaw bolo nin tun ye an ka Malikura jɛmukan ye ka foli ani tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn ntɛnɛn aw bɛ Mariam Tarawele sɔrɔ Malikura kɛnɛ kan. an b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ an balimaw ani yantuma an ka nin dɔgɔkun babu bɛna tali kɛ Mali Burkina ani Niger senboli farafina tilebiyanfan sɔrɔkɔ jɛkulu n'o ye CEDEAO ye hali ni a jɛkulu o jamanaden caman limaniyana ko AES ɲɛmɔgɔw tɛna segin u kɔ caman fana minnu seko ma kɛ o latigɛ jɔrɔlen ani kunpala k'a dɔn bɔfan jumɛn sigira sen kan AES ɲɛmɔgɔw fɛ nin furusa kɔfɛ nin bɔli kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamanadenw ma o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin jumadon nata janvier kalo o tile 31 na san 2025 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan tila ayiwa n balimaw nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn a kana fɔ kɔ dɛ